Amalma mi nereka choroba Mahmoud Diko ay kutuba doke kuno. Kutuba in kuma be diɲɛ fan bɛɛ. A ye kuma caman fɔ Faransi ma ani Rusi jamana ani Maliko a ye fɛn caman fɔ. Kurita kɛlen Faransi président ko k'a bɛ heure damadɔ de di Mali sɔrɔsi ninnu ma ko n'u ma kow lajɛya ale ye k'a bɛ ɲangini ta ka ɲɛsin u ma. Ka tila ka réunion convoqué ONU na Conseil de sécurité. An ka sɔrɔsiw ye jaabi min di Faransi président ma ne t'o dɔn nka Faransi président réunion kɛra ONU na sanction kuma ma fɔ bilen. O kɔrɔ a ka laɲini kun sɔrɔla. CEDEAO ye o sira kelen de minɛ u y'u ka réunion kɛ u ma sanction ta. Faransi ko k'ale bɛ CEDEAO kɔ. Tile damadɔ o kɔfɛ Faransi président tilala ka bɔ tuguni k'a b'a ka sɔrɔsiw bɔ Mali kɔnɔ ko ni Mali fanga min bɛ yen bi n'u taara djihadistes ka hakilina sira de fɛ. Mɔgɔw ko nin ye mun manamana kuma ye tan. An bɛ coup d'état ko kuma na aw b'a la ko Mali fanga bɛna taa djihadisme sira fɛ. O kuma Asimi kɛmɛ k'a ka kurusi senda de tigɛ wa? Jaw kɛmɛ ka kurusi senda de tigɛ wa? U kɛmɛ ka bonbonsi de bila disi la wa? Qu'est-ce qui ne va pas? Ko si tɛ. Sɔrɔsi yɛrɛ ka ala ko bɛ ten wa? Ko u ye sɔn min sɔrɔ ko premier ministre min taara Choguel Mahmoud Diko ko o kɛrɛfɛmɔgɔ don. Et que a bɛ baara kɛ Mahmoud Diko de bolo. Faransi jɔrɔlen bɛ a kana na fɔ k'a bɛ jamana bamayɛlɛma ka don djihadisme idée hakilina fɛ. En même temps an ka sɔrɔsiw ko dogo la k'u ni terroristes bɛ ka négocier. O négociation o tun ye Mahmoud Diko ale fana haminakoba ye. A y'a kɛlɛ kɛ siɲɛ caman. Ni ma fili ni waati laban ninnu kɔnɔ o kuma wulibali don Mali fanga tun b'a sira kan. O ni Diko y'a tenté alimami wɛrɛ bɛ Bamako yan an b'a jamu de fɔ Jabi. Mali fanga o fana y'a tenté pour établir des liens avec Yad et Koufa. En balimaw, les services français sont bel et bien au courant k'a fɔ ko nin de bɛ sen na. Gɛlɛya bɛɛ bɛ nin yɔrɔ de nɔfɛ. M5 ye lajɛ min kɛ boulevard de l'Indépendance la o don na Imam Umar Jara ye Faransi jaabi nin kumakan ninnu na k'olu tɛna Mali kɛ sariya jamana ye. Émission tɛmɛnen an y'a kumakan fɔ. A ma ɲɛ min kɔ Diko yɛrɛ a ka kunu kutuba a dusu tiɲɛnen b'a Faransi kɔrɔ. A ye kutuba a y'a ɲɛsin Faransi jamana ma ani ko caman nka a ye kuma min fɔ kuma ninnu a man jan nka kuma barikamaw don wa ko camanba de b'a kɔnɔ. Hakili bɛ maa minnu na olu de b'a faamu a bɛ ka min fɔ. Bɛɛ k'i tulomada ka Diko ka kuma in lamɛn. An bɛ segin ka na anw ka yeta ye min ye a kɔnɔ an b'o hakilina di ɲɔgɔn ma. Dɛmɛ ɲini min an b'a ɲɛsin jɔnni ma an bɛ kule ka jɔnni ɲini man anw ka kan ka an hakili ka kan ka jigin ka taa min an hakili ka kan ka taa yɔrɔ jumɛn maaw bɛ kule min na o de don wa a ye taa Rusiw nɔfɛ a ye taa Ameriki nɔfɛ a ye taa Faransi nɔfɛ a ye taa Kariw nɔfɛ a ye taa ninnu nɔfɛ i bɔra kafiri dɔ bolo ka taa don kafiri wɛrɛ bolo a ɲɛna wa al-kufru milla wahida kafiri ye kafiri de kira jugu ye kira jugu de diina in kɔniyaba y'a kɔniyaba de wal kullu wahid a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a bɛɛ ŋaniya ye kelen ye maa t'u la min bɛ Alakira ka diina in fɛ alayhi salatu wassalam. O tuma n'a gɛlɛyara mun ka kan ka kɛ Ala y'o de fɔ an ɲɛna don min n'a gɛlɛyara Alakira n'a ka sahabaw da la ni bɛnbɛnbɛn kɛra u kan. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما إيمانا بالله وتسليما لقضائه جل وعلا إيمانا بالله وتسليما لقضائه
ولما رأى المؤمنون الأحزاب وصفهم بالإيمان ولما رأى المؤمنون أكود من مؤمنون أيوم ما قلتني فمي يويلي من يدي برسا مؤمنون دو ومؤمنون بألكر النوفي عليه الصلاة والسلام من نو يكلوه منو يبن من بنك كوبنا ألكر ناكا جماعة كو جوشي كو بدو غلنغا سلامي أكو من بفو وكدبلا يرپو ودي أحزاب أكلوب بلجلين فرلا نيونغا وتكرانجلين فو وكان يوتكلي ناوبنا كوكلينا محمد ناكا جماعة عليه الصلاة والسلام كوكو كوبا من نمومنو يويه كنكا ونغن يمي وبنغنو ويمفو هذا ما وعدنا الله ورسوله ولا يله من تاوني akakira الله من تاوني ويردين يتغي ولا يتنفو akakira yetnefo bemembe kuma gelam jawuli kuma kanyashi islamaw ma odo mu'minu ma odo wama zadahum illa imanan wa taslima imanan billah wa tasliman liqada'ihi ومن جرى وما فوي فروك أدون فوك الدفر كلمة ياك وكلمة يجدي كوير كل علي كسر على كلا تجوما أتجرى الدور دفع وصنو دم أدون وما زادهم إلا إيمانا وتسليما إيمانا بالله وتسليما لقضائه نايم من لتجر وجنا بنوي مؤمنون كانك كتير وعلى بمؤمنون قربوات به كونوا مؤمنين بمؤمنين شنو مؤمنين ni mumini ayekne ala ban korobo de ala ban korobo ko munum be nyi ngono bi aka kanga mumini do de fa fara ka mumini aka kanga to kan ni mani aka sinzi aka baraka atigara dawo da nyebe ka bana mo ka fara nyonga ukata nahnu ma allah ni min darata aw ni ala de be nyonfe aw kun dado ka fo kibe ayre ay nahnu ma allah ana aquluhu bi mil'i fiya min me bala shino be ala bulu nga wala on te kuma wa نكون جبناء منا كافروا بهم بغبغا ناو منا ناي فنفو ناني مو اسلام يافو نو نيك بجنكراناي كاكا كما كفرني نو او نو كن سبتر او في ان بتاكا او تو ايتا على ركنا تو كاوكنا amalma ye anga choroba mamudi ko kapmai afilla kuma kono ka fo ay fana ka farati parce que alebe ka mamunu la fasa ou la fasali ka se haket dola Allah ba bana gere se ayrema aboraka ni kuma ka munu fo ni sariya be jamana o jamana kono ni ni kuma foye sariya bi mine kataniye ga komi mali kono ma shiti mine fo fangate ma mina fo sete ma miye fo journaliste fo kuma kela o kofe ma site mogo mine taye ni dine mogo e femi jaiba fo ibake et nos autorités prétendent lutter contre le terrorisme. Le problème est mouillé. On veut lutter, on confond d'ailleurs deux choses. La lutte contre les terroristes et la lutte contre le terrorisme, c'est-à-dire le contre-terrorisme et l'antiterrorisme. Kaboli terroriste demande quoi que c'est chula commune. Ça c'est l'antiterrorisme. Et les succès à ce niveau ne sont que des succès tactiques et opérationnels. La finalité c'est quoi? La paix. Il faut lutter contre le terrorisme. Et la lutte contre le terrorisme passe par le combat courageux, sans complaisance, contre les moyens de communication des terroristes. Mounebe ka foko terroriste no a donné mo kungolo de la konu saran na obeta aljinena. Abe do kuna chodi. Wajulu kan. Olotewa. Quand l'État
n'a pas de contrôle sur la communication religieuse dans un contexte de lutte contre l'extrémisme religieux. L'État a même peur de mettre de l'ordre dans ces domaines. Et ce même État pense aux armes et autres pour prétendre lutter contre le terrorisme. C'est ça qui est curieux. Ce n'est pas possible. Mali kono ni y'an ka territoire ta k'a lajɛ sécurité tigilamaw n'i y'u ɲininka u b'a f'i ye Mali territoire donda a dɔgɔyalen bɛ donda 40 bɔ 41 3 ni ma fili min dɔnnen don k'a fɔ i bɛ se ka bɔ jamana wɛrɛ la ka don Mali kɔnɔ donda min fɛ o donda 40 ni dɔɔnin na poste de sécurité bɛ min na n'a cayara 19 don o 19 na min yɛrɛ bɛ norme yɛrɛ la poste de sécurité halala yɛrɛ ye min ye avec tout ce qu'il faut n'a cayara 4 don an balimaw o kɔrɔ an ka frontière ni dondaw mɔgɔ batɛmɛsira de don pourtant policiers bɛ recruter, gendarmes bɛ recruter. Comment les hommes, les éléments de sécurité sont utilisés sur le terrain à vos problématiques déposées. Au cas où là, il bɛ se ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ ka na luwanse ta Mali kɔnɔ Bamako, Segu, dugu min y'i diya a ti dɔn jɔn nana don jumɛn ka na luwanse ta nin yɔrɔ in na ni Mali tɛ ma ɲɔgɔn ye o ne jamana fɛn fɛn yala a tɛ se ka kɛ. I bɛ se ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ ka na téléphone carte ta Mali yɔrɔ min y'i diya ka appel ni i mago ɲɛ pisi la n'i tilala i bɛ pisi fili ne ye jamana minnu yala i dunanama ye téléphone pisi i tɛ se k'a san n'i ka passeport tɛ fo passeport a bɛ dɔn nin pisi jɔn de y'a san jɔn de bɛ ka baara kɛ n'a ye a tɛ fɛrɛ i ma n'o tɛ kari kɔnɔnaw yɛrɛ ka bɔ Mali région na ka na Bamako yan karitigiw ni lakanabagaw yɛrɛ ka bɛnkan kɔnɔ n'aw tɛ fɛ kari ka f'u ye n'aw sera chauffeurkɛ bɛ 1000 2000 sara poste la donc terroriste b'a kɔnɔ wa marifa b'a kɔnɔ wa a bɛ tɛmɛ c'est extrêmement grave mɔgɔw ye min fɔ an ye terroriste ninnu jate n'i y'a bɔ k'a cayalen mɔgɔ 3000 an ka dugukolo kan ni mɔgɔ 3000 de ye terroriste ninnu hakɛ ye u bɛ min k'u tɛ ye la u tɛ kabakolo la u tɛ dugu jukɔrɔ nka k'u tɛ ye la mɔgɔ 3000 an ka kɛ u tɛ ye nka o mɔgɔ bɛ balo kɔnɔna o balo tɛ balo denne dɛ malo bɔrɛw ɲɔ bɔrɛw tulu bidɔnw o bɛ san min ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ ka taa n'a ye yɔrɔ jumɛn c'est là où les renseignements doivent travailler. Attaque terroriste, planification, préparation, coordination, exécution. Ka ko labɛn ka ŋaniya siri k'a bolo da k'a labɛn ka fɛɛrɛ tigɛ ka taa waleya o waleya bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ nin bɛɛ de ɲɛmada bɛ se ka kɛ nin bɛɛ fɛ pan kelen bɛ nin bɛɛ kunna baasi tɛ Imam Dicko a bɔra ka kuma minnu fɔ sisan aw y'a mɛn a ka kuma kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ ka kule ko dɛmɛ k'an bɛ dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ min dɔw b'a la ko an ka taa Rusiw nɔfɛ dɔw b'a la ko an ka taa Américains nɔfɛ dɔw b'a la an ka taa Français nɔfɛ ko nin bɛɛ ye kafiriw de ye mɔgɔ tɛ se ka bɔ kafiri dɔ bolo ka taa kafiri wɛrɛ bolo o kɔrɔ ye di an bɛ Faransi bolo bi an ka kan k'o gɛn kafiriw don n'an y'u gɛn an tɛ taa Rusiw nɔfɛ dɛ olu fana ye kafiriw ye Américains ye kafiriw ye
an yɛrɛ dama k'a lajɛ ka kuma ni ɲɔgɔn ye kuma in bɛɛ bɛ nin yɔrɔ de la maa minnu hakili tɛ yɔrɔ jan ye olu bolo a ye tiɲɛ de fɔ parce que yahudiyaw ni nazaraw kuranɛ yɛrɛ ko kafiriw don alimami ye min fɔ diinɛ ɲɛmaa de don a y'a ka fɔta fɔ là est tout le problème en balimaw ce qui a été dit est extrêmement grave a fɔli imamu juguyali kan tɛ mais jamana ko an tɛ maa si bila faso sanfɛ d'abord nin kuma in géopolitique dɔ de b'a kɔnɔ américains ni français de tun bɛ Syrie k'u bɛ ka terroristes kɛlɛ ala ye dongo do dan balaw bɛ ka juguya État islamique poyira o hukumu de kɔnɔ terroriste groupe dɔ min ye diɲɛ bɛɛ jawuli o kun bɛna Bachar ka fanga dafiri Russiw de nana Syrie président dɛmɛ ka bɔnɛ ben terroriste jɛkuluw kan Israël, France et États-Unis ou dɛsɛra Syrie la Américains ni Français ka Syrie fanga kɛlɛli u tɛ ka kɛ dɔwɛrɛ kama u ni Arabie Saoudite jamana de bɛ ka jɛ k'a kɛ wa olu de bɛ k'a nafolo bɔ mun na parce que Arabie Saoudite bɛ fɛ ale lamini jamanaw arabu jamana fɛn fɛn bɛ yen fanga o fanga bɛ yen n'o ni Arabie Saoudite fanga tɛ diinɛ ta sira kelen kan ka fangaw bɛɛ bɛ yen depuis printemps arabu u bɛ nin action de la ni fanga benna olu ka influence bɛ boli Moyen-Orient bɛɛ kan diinɛ ko ni hakilina ta sira fɛ mais komi pétrole bɛ yen n'o fangaw kɛra benfɛn ye a pétrole américains ni français olu b'u niyɔrɔ sɔrɔ o pétrole la olu ka sociétés bɛ baara sɔrɔ yen Russie de nana o tiɲɛ Russiw nalen Syrie Arabie Saoudite alimamiw fanga y'u bila ka fatuwa kɛ ko maaw ka Russie fanga kɛlɛ ko jihadi de don a fatuwa bɔra parce que Russie ni Arabie Saoudite cɛ politique ka gɛlɛn ka se hakɛ min na dɔɔnin tɛ a yɔrɔ de filɛ nin ye ala ko kisɛ kelen t'a kɔnɔ l'imam Dicko est le représentant de la diplomatie religieuse de l'Arabie Saoudite au Mali et il a la prétention d'en être dans tout le Sahel d'où son centre destiné à la paix et la réconciliation au Sahel inauguré par le premier ministre Mokhtar Ould. Je l'avais pourtant averti. Donc, n'a fɔra ko Russie ko fiɲɛ bɛ ka na an ka France gɛn an ka na ni Russie ye c'est pas de nature à rassurer l'Arabie Saoudite et ses représentants diɲɛ fan o fan parce que la Russie est une menace pas seulement pour la France et les États-Unis, mais également pour l'Arabie Saoudite. Problème de freiner. C'est pourquoi, donc, est-ce que, Dicko quand il comment est à te français demain indirectement, d'autres fois qu'on miri. Mais on t'entend au débat là, parce qu'on s'y comptait au sujet aujourd'hui. Maintenant, quand il dit kafriw an tɛ bɔ kafiri dɔ bolo ka taa don kafiri wɛrɛ bolo n'a ma ɲɛ ko kafiriw bɛ diinɛ kɛlɛli la u ni silamɛ dɔ de bɛ kɛlɛ la o jɔn de ye silamɛ ye sisan Dicko ka nin kuma kɔnɔ Mali peuple kɔni tɛ parce que France armée nakun tɛ Mali peuple kɛlɛli ye Russiw naliko kuma min fana bɛ ka fɔ olu nakun tɛ Mali peuple kɛlɛli ye u nakun k'u bɛna terrorists de kɛlɛ k'u bɛna Yad ani Kufa de kɛlɛ
atati on a ko unol de bignona en tant que imam et a tranché nous est kafroué ou be kana silamɛw de kɛlɛ ça veut dire quoi il y a ni kufa silamɛw de do be ala ko bara de la minnu be k'u kɛlɛ kafiriw de do. Qu'est-ce que ça veut dire? C'est une façon d'inciter les autres musulmans minnu b'u yɛrɛ ye diko ka kuma la a ye fara yad ni kufa kan ka ninnu kɛlɛ wa kana siru ɲɛ aw kana siru ɲɛ i b'o ye diko ka kuma jumɛn na a ko mumuni dɔnnen bɛ ni limaniya de ye ko waati min na kafiriw de la ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ alakira n'a ka diinɛ latunu u ka ca ni alakira n'a ka jama ye fanga b'u la n'a ye nka k'o ye dɔ de fara silamɛw ka jalajɔ kan u ka détermination kan u ka limaniya kan ka kafiriw kɛlɛ. Cette partie du message i b'a ye k'a fɔ diko adresselen tɛ peuple Mali la a adresselen bɛ djihadistes de la pas au peuple malien. Il transmet quel message? Il demande aux djihadistes de ne pas avoir peur, que ce soit la France, que ce soit la Russie, que ce soit les États-Unis, a kɛra Barkani o, a kɛra force spéciale minnu nali ko kuma bi senna ko Takuba, ala kira ka tile la a ɲɔgɔnna de la ka kɛ kafiriw ka girin n'anw ye u fanga ka bon n'anw ye mais u ma siru ɲɛ wa u y'u jɔ k'u kɛlɛ ala ye sebaya d'u ma. Ce message, c'est clair que ce n'est pas adressé au peuple malien, mais plutôt aux djihadistes. N'ayez pas peur d'eux. En balmo, diko ba ayere ye fana kuma kono, parce que ako kafuru be ka anw bagabaga ko diinɛ da kana don ko la ko n'o da donna ko la k'o bɛ taa ka bɔ yan o kɔrɔ a kan b'ale yɛrɛ de ma sisan c'est kafiriw bɛ ka an bagabaga ale dun tɔgɔ de bɛ kuma in kɔnɔ o kɔrɔ ale yɛrɛbakun de ko don u bɛ ka faransi bɛ ka ale bagabaga n'ale ma dabɔ négociation ko kuma in na ni terrorisiw cɛ ni Mali fanga tugura digo ka sira kɔ faransi bɛ bɔ yan a kuma bɛ nin yɔrɔ de la donc c'est clair k'a fɔ l'apologie du terrorisme a été fort ka tɛmɛ nin kan mais malheureusement aucun procureur n'est là pour se saisir de ce dossier, aucun officier de l'armée, aucun ministre, aucun président ou quoi que ce soit, ou Clotaire n'est là. Journalistes ou de ou ciblés, des journalistes qui dénoncent la mauvaise gouvernance au lieu de ou ciblés. Le juge Sungalo a été tué à cause de ces mêmes idéologies. Kaveka kirit kenisra mie ko kafriya do ko ala manifo kata utajila ka bonani na ala kahinala sara ni miri jugo nde sababula. L'État et la justice surtout devraient être intraitables sur cette question, sur ce genre de discours dans ce pays. Malheureusement, ce sont les journalistes qui sont leurs cibles. Et je me demande pourquoi. État n'était fouille là, sauf les journalistes qui dénoncent ce qui ne va pas dans le pays. C'est dommage, c'est triste. Nous yandala dongo lutte contre le terrorisme, en befena, partenariat. Mais on saute sur ça. Comment combattre le mal en ignorant superbement les racines du mal? C'est de l'hypocrisie. Moi, je me pose même la question, est-ce que Onga État Nganiaye terrorisme qu'elle lie? Puisqu'ils savent déjà tout. Fin fait une fait. Complicité fin fait. Implication fin là, ils sont déjà au courant de tout. Mais non, ce n'est pas leur affaire. Et c'est ça, malheureusement, le problème. Le président français, Macron,
k'u bɛna Barkhane bɔ yan hakili tɛ minnu na olu de bɛ ka miiri san'an bɛ se yen. L'imam dit que lui-même a ka kuma yɛrɛ sɔsɔ de b'a kɔnɔ. Je l'avais dit parce que ale ko français bɛ ka a fɔ k'u bɛ terroriste ninnu kɛlɛ kan n'olu tɛ négocier. Diko fana bɛ ka fɛn wɛrɛ de dogo maliyɛnw na à ce niveau. O ye jumɛn ye? Ces djihadistes là, l'imam dit que c'est k'a fɔ djihadistes terroristes a bɛɛ ye France kelen de. N'aw hakili b'a la en 2013 Diko ka kuma dɔ kɛra yan a ko français ye MNLA kɛ APA de ka islamistes ni terroristes nɛgɛn ka na n'u ye Mali kɔnɔ pour que k'u yɛrɛ ka intervention justifier Mali kɔnɔ. Donc français MNLA o terroristes o français de nana n'a bɛɛ ye. Ni Diko yɛrɛ ka kuma ye 2013 a ko MNLA sisan a dɔnna min ye MNLA ye. Aw bɛɛ y'a kumakan lamɛn. Maintenant comment e bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ kelenw ko dɔw de ye silamɛ ye faransi ye kafiri ye? C'est pas possible. Ale kan bɛ minnu yɛrɛ ma k'olu ye kafiriw ye. O kafiriw ka micro de bɛ ale ka misiri kɔnɔ seli bɛ kɛ n'o ye don o don. O kafiriw ka mobili dilannen de bɛ ale bolo ka circuler. O kafiriw ka marifa dilannen de bɛ terroriste ninnu bolo ka baara kɛ n'a ye. O kafiriw ka minɛn kelenw olu de bɛ hali Arabie Saoudite. O kafiri sɔrɔsi ninnu fana de bɛ Arabie Saoudite ka Arabie Saoudite protéger depuis des années. Américains ka sɔrɔsi min bɛ yen a bɛ sɔrɔsi 1000 bɔ. Américains. Israël min n'u tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ fɔcogo jugu la olu ka allié ye Arabie Saoudite fanga de ye bi ka silamɛ jamana wɛrɛw kɛlɛ. O kafiri kelen ninnu. Makan bi o kafiri kelen ninnu de bɛ ka o sécuriser. Américains. Diinɛ hakili gɛlɛntigi dɔw bɛ Saudiya la san dɔ la olu ye alikaba minɛ u diminen Makan fanga kɔrɔ ko u t'a fɛ Américains ka ye u ka jamana kɔnɔ. Ko jurumu ni ala ko ta warala Faransi gendarmerie de taara alikaba bɔ bolo la ka segin wura ma. GIGN bɛɛ b'a histoire dɔn. O kafiri kelenw hali u bolo ma ko. A dun haramuyalen don mɔgɔ selijibali ka don ye. Donc quand l'imam nin dit même aujourd'hui ko non ko an ka kɛ an yɛrɛ ye ko an ka nin kafiri ninnu bɛɛ gɛn ka bɔ yan 2015 ale ye kutuba min kɛ o kutuba fana bɛ nin kuma de sɔsɔ 2015 tout près a ye min fɔ 2015 o kutuba la n bɛ hakilijigi kɛ lagosili tɛ dɛ analyse de don a d'an ma. An ka sécurité sigilen a dulolen bɛ maa wɛrɛw de la. Sécurité an ka se ka sunɔgɔ maa minnu bɛ kɔlɔsili kɛ fo maa wɛrɛw da ka don o la. Maa wɛrɛw de bɛ aw dɛmɛ pour que aw ka se ka sécurité kɛ. Olu de bɛ aw kalan o la, olu de bɛ aw ladonni o la. Anw ka baloko maa wɛrɛw de bɛ na ka sécurité alimentaire kɛ. Jango an ka se ka balo, an kana se ka to kɔngɔ na. O mɔgɔw n'an nana u ko an ka nin kɛ an tɛ sɔn nin ma. Nin tɛ se ka kɛ an fɛ yan. Jumɛn tɛ se ka kɛ e fɛ yan. E bɛ se ka jumɛn bali o ka kɛ e fɛ yan. I bɛ se wa? Aljawabu la i tɛ se. Mando in ka kan ka hakili sɔrɔ sɔsɔli jalanw ani kuma jalanw ani don o don kuma a n'an yɛrɛ dama di ɲɔgɔn na don o don kuma banbaliw ni fɛn minnu ni nafa t'u la. Kira manto in ka kan k'a yɛrɛ sama ka bɔ o la. Hadamaden minnu cɛsirilen don olu de ta ye diɲɛ olu de ta ye lahara ye. Don o don n'o b'a fɛ an ka wuli ka don ɲɔgɔn na an yɛrɛ dama bɛ wuli. Nin de fɔra a fɔra ko nin sariya in bɛ yen nin loi in bɛ yen nin fɛn in bɛ yen mankan bɛ wuli ka jɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Mankan min ka kan ka wuli an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o y'an yɛrɛ k'an ka diinɛ in faamu an ka diɲɛ faamu an k'an ta yɔrɔ dɔn an k'an sigiyɔrɔ dɔn an k'a dɔn k'a fɔ ko hadamaden min tɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ sago t'i la i tɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ sago t'i la o tigilamɔgɔw bɛ se ka ban ko la wa? Se ka
anda dina ma fama mulu nye ko nyere fana ko anda kana dwala an woni sigile meton anye balon ya mita ye fa amena ye nu sege no la wa yere dama kungar ni wona ko gala ko ma do fo no ma do fo kirama na do fo anga sharama na do fo ayre do ulisa min ba ko e ni sara kelema ni ma se kelema ni sara ma dungu be bul ni kuma kile we anda ala joye ni buna ni ka on sogola de kan yere dama bla nyona am kan kan yere sogola anga kan ka hakili de soro ka donga ko kan ni jija de ka kan ni hala ma de ma jija ka ke ma jole ni etse ka pendla etse ka pen sabati etse ka pen bali itse ni ma ke ma jole itse ibolo be ma minda e bise ki ibolo to ada kono ka neni ni hakili mai on bolo de bedala man do ibolo bedala bi an sa yere ko na nga jamana bo shirana fo nun nana on be wuli ka tegere fo ga drapo du korota e u kera sababu o yaketa olu seje ko wara manana ametla ka kuma wara fo olu seje fulana ni fa wara kera ametla ka do wara en asbahna lu'ba angara minay fi nyamana ta fami be ambe kumati ala kra man do makanga ke jasiri di kanka ke man do jamana ni tsaya ko ikabalo e mayi ikafen be mayi ikasekurite e mayi prove mi bolo e ma wara e be mo wara fo bolo boy ko tlekele e bi shikona ban rabbil qula hadhihi al umma normalement aye ni kuma famu ni 2015 kutuba ye 2015 an kɔnɔna fililen don an bɛ fɛ imam kan an bilasira de sisan kunu kutuba ani 2015 kutuba a fila la jumɛn ye ala kumakan ye jumɛn tɛ ala kumakan ye an ka kan ka fila jumɛn ta ka baara kɛ n'o ye finalement là il est problème malheureusement ko waati banna o de ye mɔnɛ don an na ka foli di aw bɛɛ ma k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ jamana in ye jamana in an bɛ jɛ k'an hakili to a la mali sɔrɔsi ninnu tɛ se gouvernement in tɛ se an bɛ jɛ ka baara de an y'o de fɔ depuis kunu u ko k'anw ta ye jɔyɔrɔ ko ye wari de dilen b'u ma u bɛ ka segin anw ka kuma kelenw de kan bi ko an ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka dilan c'est déplorable c'est déplorable ala ka tiɲɛ dɛmɛ waati dɔw la ni ala ye tiɲɛ dɔw dɛmɛ a ma ɲi jamana ma anw t'a fɛ an ta ka kɛ tiɲɛ ye musa jamutɛnɛ ka an kɔrɔkɛ ka féliciter Ablaye Kone Shogel y'a nommé comme conseiller spécial an bɛ dugawu kɛ baara in ala ka ta fanga d'a ma o ye kunnafoni duman ye n'u hakili to journalisiw la a ka ca la an fana ka lajɛ ten sa parce que diinɛ ɲɛmaaw y'u tile kɛ politikimaaw y'u tile kɛ tigɛ kɛra olu la diinɛ ɲɛmɔgɔw tigɛ kɛlen filɛ olu fana na nin ye ayiwa sɔrɔsiw fana tigɛ kɛlen bɛ olu la an tɛna fɔ kɔmɔtigiw fana k'u préparer k'u garisɛgɛ fila ko la parce que maaw dalen bɛ bolisɔnnaw la sisan ni diinɛ tɔn ɲɛmɔgɔw ye olu fana sani tigɛ ka kɛ olu la u ka lajɔ la nka sani turu ka se olu ma u k'a di journalistw ma an ka si filɛ gouvernement kura an bɛ dugawu kɛ ala ka baara ɲɛ u bolo anw tɛ baara kɛ a ka tiɲɛ an tɛ dugawu kɛ a ka tiɲɛ fɛn min man ɲi an b'o de fɔ ɲɔgɔn ye alhamdulillah gouvernement in mɔgɔw sɔrɔla ka ne yɛrɛ wele jamutɛnɛ kunu u ko ma an ka bonyaba bi yɔrɔ an b'i deli ni gɛlɛya min bɛ yen se an ma i ka na a ɲɛfɔ an ɲɛna an b'a dilan n'an ma dilan sa o kɔfɛ n'i bɔra ka fɛn min fɔ a ma maa si se k'i jalaki o ye hɔrɔnya ye o hɔrɔnya ni mɔgɔ y'o fɔ ni ŋaniya tɛ tɔgɔ ɲini ye f'i ŋaniya ye dilanni ye vraiment i ka kan k'o dɛmɛ a ka baara la ni ala sɔnna an ŋaniya ye a dilanni de ye an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ pour que a ka ɲɛ an b'a kɛ o kɛcogo la inchallah